أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنو مسامي ناني تنوكا كان واتي بلا جلين أني تنوكا كان لحلايا بلا جلين. أمي الله تنوكا كان نما يتشامونكا كتنوكا فسمانتي يتشامونكا. أما يفضل الله سبحانه وتعالى فيك كان ينافع الله سبحانه وتعالى ما من كان ودي ما كان لين يا ربي على كاننا وبلجلين كان ni ala ye maa min fili kana bagate sɔrɔ la ya rabbi ala kana fara maa fililenw kan. An bɛ seereya k'a fɔ bato maa tɛ yen min ni bato ka kan tiɲɛ la ni Allahu subhanahu wa ta'ala kelen tɛ, jɛɲɔgɔn t'a la ka masaya kɔnɔ. Ka seereya k'a fɔ kiraba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ala ka jɔn don, a ka cirin don, a ka danfɛnw la sɔn hɛrɛman don. Ka ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ kisi ani nɛɛma a k'o caman jidi kiraba in kan sallallahu alaihi wa sallam ana somɔgɔw n'a jɛɲɔgɔnw ani maa o maa n'o tugura ka sira kɔ ka baara kɛ n'a ye fo ka taa se sara don ma. O kɔfɛ an b'aw fo ni silamɛya foli ye n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sigida kura la min bɛ tali kɛ al-adhkaru nabawiya n'o ye kira sallallahu alaihi wa sallam a ka ala kosumaw ye ka bɔ sunna tv la. Ni Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna ma bi an bɛna boli walanda bɛna boli fɛn min kan o de ala kosuma minnu n'olu ɲininen don su kɔnɔna la waati min na ni hadamaden wulila n'i bɛna i ka sufɛ nafilaw seli. Ala kosuma min ni o ɲininen don waati ani duwawu min ɲininen don waati ani kira sallallahu alaihi wa sallam a ye fasamantiya min fɔ o waati la ni Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna ma an ka walanda bɛna bolo kan. Wala an balima silamɛw, an k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye sufɛ nafila ye ka wuli su kɔnɔna la ka seli Allahu subhanahu wa ta'ala ye, an k'a dɔn k'a fɔ o ye fasamantiya belebele ye. Allahu subhanahu wa ta'ala ka jɔn ɲumanw a y'olu tanu, jɔn ɲuman minnu n'olu ka baara y'o ye. Wa an k'a dɔn k'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala a ka cidenw a n'a ka kiraw olu fɛn fɛn tɛmɛna olu bɛɛ lajɛlen tun ka baara ye ka wuli su kɔnɔna la k'aw masurunya ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala la ka ala deli ka ala kosuma ka caya o waati in kɔnɔna la su dugutila fɛ. An k'a dɔn k'a fɔ o ka di Allahu subhanahu wa ta'ala ye kosɛbɛ. Wa ala ka jɔn ɲumanw ani ala ka jɔn kɛrɛnkɛrɛnnenw Allahu subhanahu wa ta'ala ye olu le tanu k'a fɔ k'olu ka baara de ye nin ye. An bɛ ala deli ya rabbi ala k'an fara o tigilamɔgɔ kan. Masa ta'ala y'i kanto kuranɛ kɔnɔna la fɛn min ye ka wuli su dugutila fɛ ka ala kosuma, ka wuli su dugutila fɛ ka nafilaw seli Allahu subhanahu wa ta'ala ye, ka wuli su dugutila fɛ ka kuranɛ kalan kɛ ka caya, ka wuli su dugutila fɛ ka ala kosuma baaraw kɛ ka caya. An k'a dɔn k'a fɔ masa ta'ala a y'o tanu kosɛbɛ. A y'i kanto kuranɛ kɔnɔna la a ko amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhira wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Ni aya in kɔnɔna la masa ta'ala a bɛ ka sumani kɛ fɛn fila la, a bɛ ka maa kalite suguya fila. Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ ka sumali kɛ olu ka lahalaya la k'a yira hakilima na, hakiliman bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ni maa fila olu ka lahalaya jumɛn de bɛ yen ni o ka ɲi, jumɛn de bɛ yen ni o man ɲi, jumɛn de bɛ yen n'o bɛ surunya Allahu subhanahu wa ta'ala la ani min bɛ yen n'o tɛ surunya Allahu subhanahu wa ta'ala la. Ni maa suguya fila jumɛn de bɛ yen min ko ka di Allahu subhanahu wa ta'ala ye ka tɛmɛ tɔ kelen do kan. Masa ta'ala y'i kanto a ko yala maa min n'o tigilamɔgɔ bɛ wuli su dugutila fɛ ka Allahu subhanahu wa ta'ala gundo ɲɔgɔnya, maa min bɛ wuli su dugutila fɛ ka i ten turu Allahu subhanahu wa ta'ala ye, maa min bɛ wuli su dugutila fɛ k'i jɔ ka mɛn Allahu subhanahu wa ta'ala ye, ka jɔ ka seli ka ala kosuma, o tigilamɔgɔ a bɛ sira alikiyama jɔ don ɲangata min n'o fɔra alikiyama jɔ don a bɛ sira o ɲangata in ɲɛ. Wa ala ka hinɛ a b'o jigiya
ko yala woni mami no be su mumɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sunɔgɔ la maa min n'ale tɛ wuli ka ala kosuma su kɔnɔna la mɔgɔ min tɛ wuli ka i ten turu Allahu subhanahu wa ta'ala ye su kɔnɔna la maa min tɛ wuli su waati dɔ la k'i jɔ ala ye ka seli Allahu subhanahu wa ta'ala ye wani maa min bɛ wuli su dugutila fɛ k'i jɔ ala ye ka ala gundo ɲɔgɔnya o waati la ka ten turu kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ye ka ala deli ko olu tigilamɔgɔw yala olu bɛ kɛɲɛ wa an b'a fɔ ayi olu tigilamɔgɔw tɛ kɛɲɛ wala masa ta'ala ko hal yastawi alladhina ya'lamun yala maa minnu b'a dɔn k'a fɔ ni wulila ka seli Allahu subhanahu wa ta'ala su dugutila fɛ ni wulila ka ala kosuma su dugutila fɛ i wulila k'i ten turu ala ye su dugutila fɛ i wulila k'i jɔ ala ye su dugutila fɛ mɔgɔ min b'o dɔn ani maa min tɛ o fasamantiya dɔn yala olu tigilamɔgɔw ye kelen ye wa an b'a fɔ ayi olu tɛ kelen ye wala ala ko innama yatadhakkaru ulul albab mɔgɔ minnu ye hakili sanuman dungew ye olu de bɛ miiri na mɔgɔ minnu ni ala kɛmɛ ka hakili ɲuman d'u ma olu de bɛ se ka nin faranfasiya ni nin walawalali nin dɔn an bɛ ala deli ya rabbi ala k'an bɛ sɔn halisa masa ta'ala maa minnu bɛ wuli ka ala gundu ɲɔgɔnya su dugutila fɛ mɔgɔ minnu bɛ wuli ka ala kosuma su dugutila fɛ Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ k'o tigilamɔgɔw tanu halisa aya wɛrɛ la ako innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun masata ala ko innal muttaqin kikaru ka fo alanya saranya jom alkiyama jodo fi jannatin olu do alaka nema kono min alaka aljinai wa uyunin ube konyew soroyno konye munu noye konye dumawni akhidhina ma atahum rabbuhum ube femina femini Allah subhanahu wa ta'ala yuduma ala nema min kuyno aljinai Allah subhanahu wa ta'ala aljina konye duma min duma ube nin bela jilemine ani ala nema wera min kuye aljina kono nunu yenin soro kadam ka innahum kanu qabla dhalika muhsinin ka soro mɔgɔw do u kɛra ka kɔni do ɲɛ maa ɲumanw de tun do ɲɛlikɛlaw de tun do u tun cɛsirilen do ala baaraw la u bɛ ɲɛli kɛ ala baaraw la u bɛ ɲɛli kɛ hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ɲɛli kɛ u ni ala cɛ u bɛ ɲɛli kɛ u ni hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o y'u ka baara fɔlɔfɔlɔ ye kanu qalilan min al-layli ma yahja'un mɔgɔw do mɔgɔ minnu n'u ka sunɔgɔ tun ka dɔgɔ su kɔnɔna la u tɛ su waati bɛɛ lajɛlen kɛ sunɔgɔ la n'u ye waati dɔ sunɔgɔ su kɔnɔ u bɛna waati dɔ kɛ ala kosuma la u bɛ wuli ka waati dɔ kɛ ka seli ala ye u bɛ waati dɔ kɛ ka kuranɛ kala ala ye u bɛ waati dɔ kɛ ka ala kosumaw kɛ wa bil ashari hum yastaghfirun maaw tun do mɔgɔ minnu su dugutila fɛ waati min na ni hadamadenw dalen bɛ sunɔgɔ la o tun bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala yafa deli o waati la o tuma an b'a dɔn k'a fɔ nin waati in ye waati ye waati min n'a ka di Allahu subhanahu wa ta'ala ye kosɛbɛ o de Allah subhanahu wa ta'ala a filɛ k'a ka jɔn ɲuman ninnu tanu ni aya in kɔnɔ k'a fɔ ala ɲɛ siranya jɔnw olu bɛ ala ka nɛɛma kɔnɔ ala ka koɲɛ dumanw u b'o fana sɔrɔ u bɛ fɛn minɛ fɛn min ni ala y'o d'u ma kabini ala ka nɛɛma la ka d'a kan u tun kɛra ka kɔni do ɲɛ ɲɛlikɛlaw ye u kɛra maaw ye maa minnu ka sunɔgɔ tun ka dɔgɔ su kɔnɔna la wa su dugutila fɛ fana u tun bɛ ala yafa deli an bɛ ala deli ya rabbi ala ka hakili ɲuman d'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma masa ta'ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a y'a fana ɲamariya ni sufɛla wulili ye a ka wuli ka waati dɔ seli Allahu subhanahu wa ta'ala ye su kɔnɔna la Allahu subhanahu wa ta'ala y'i kanto kuma in ɲɛsinnen bɛ kira ma nka kira manton bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ a la a ko ya ayyuhal muzammil ya e min kɛn bɛ k'i biri nin kɛlen kira sallallahu alaihi wasallam don min na ni jibirila jiginna kan k'a to kuluwo la a siɲɛ fɔlɔ de ye ka jibirili ye a ka malayika sura la ani ko min tɛmɛna ani jibirila cɛ o ye kira siran sallallahu alaihi wasallam kira bolila ka na a ka sokɔnɔna la ka na ɲini a ka somɔgɔw fɛ k'a fɔ ka birifini biri a la zammiluni zammiluni a ye birifini birina a ye birifini birina walasa a kana se ka jibirila ye a ka malayika sawura la masa ta'ala nana aya jigin kira kan sallallahu alaihi wasallam ako ya ayyuhal muzammil ya min kembe ki biri min kembe ka biri finina
qumil layla illa qalila wuli ika sujo Allah subhanahu wa ta'ala wuli ka ala kosuma fona kera wati ni chini wuli ka ala kosuma ikana wati bela jelenke sunogola wuli ki jo Allah subhanahu wa ta'ala illa qalila fona kera wati ni fitini ko ke sunogola iki jo alay ka seli alay kosobe ka ala kosuma nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattil alqur'ana tartila nisfahu ika su tlanche iko jo Allah subhanahu wa ta'ala walma ika dobo tlanche la walma ika do farauka ika qur'ane kalan chugo nyumana manin dira kirama sallallahu alaihi wasallam nga abella nyini ke kiraman to imbela sallallahu alaihi wasallam haramade ni dasu konala hanna kira wati ni fitini hanna kira miniti bisaba nyogon su konala ika wulola ki jo Allah subhanahu wa ta'ala ka seli alai ka wulo watila ka ala barkada ka wulo watila ka ala ya fadeli ka wulo o watila ka qur'ane chaman kala Allah subhanahu wa ta'ala ka wulo o watila ka ala kusma baraw chaman ke angaru ka fo fenye min ni akadi Allah subhanahu wa ta'ala kusube wala masata alai kanto qur'ane aya warala aku wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda abeka ni nyeshin kirama sallallahu alaihi wasallam aku wa min al-layli kira shu konna le ga shu wati dota fatahajjad bihi nafilatan lak o wati la ka wuli kan nafila sele Allah subhanahu wa ta'ala shu wati dola je hanna ma ke shu bela jili shu wati dola je iko ki ka tahajjudi iko ke ka wuli wati ika wuli kan nafila sele Allah subhanahu wa ta'ala adola Allah subhanahu wa ta'ala abena ekira alkiyama jodo abeni la kunu ka joro dima joro mi no e joro tanu nimbai halsa sufe nafila seli ka wuli su dugutla fe ka seli alai ka wuli su dugutla fe ka ala kosuma ka wuli su dugutla fe ka qur'ane kala Allah subhanahu wa ta'ala angaro ka foni bela jilini bara nyumai ni ala kosuma fora seli be do akono ni ala kosuma fora qur'ane kala me do akono ni ala kosuma fora zikiru azkaru be do akonna la mun sabatira ka bokira yoro sallallahu alaihi wasallam subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim ka seli kira kan sallallahu alaihi wasallam nunum bela jila be foni be makafo al azkaru nabawiyya kira ka ala kosuma masata alai kanto tuguni akwa min al-layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila ako suwati dola ika itenturu Allah subhanahu wa ta'ala yakoro ika seli alai aye sujudu foya kadaka sujudu e seli do ay akalla nyini seli otma suwati do kono ika wuli ka seli Allah subhanahu wa ta'ala seli fana kofe ika ala saniya sula sumi ni okajjan wa min al-layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila otma nimbela jele ni na nyona aya chamam nimbela jele me munde yira ana ka yira ka fo sufe ka wuli Allah subhanahu wa ta'ala ka alabato su dugutla fe way bara ye bara minni akadi Allah subhanahu wa ta'ala ko sobe alaka nabi nyumon ka bara tundu alaka kiraw ka bara do wa alaka ma nyumon ka bara do wa mumunu nyumon fana ka bara do ambala jeli ya rabbi alaka mbe sawa wala nin fana temenen ko fe ka boy halsa anga do ka fo ka wuli su konnala ka alabato su dugutla fe angelen ko fe ka Allah subhanahu wa ta'ala ka qur'an aya me ala fasamantiya min be ala halsa kira sallallahu alaihi wasallam ale fana ka hadisa sanu mauna amenu hadisa dofo o hadisa folo min bambulo wa an abi hurairata radiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala afdalu as-salati ba'da al-maktuba as-salatu fi jawfi al-layl wa afdalu as-siyami ba'da shahr ramadan shahrullahi al-muharram hadisa folo min bambulo sahaba bola kali anye miye abu hurairata yi alaka jembe ama ako ko kira yi kanto sallallahu alaihi wasallam ako selim mi nu kafsa kateme seli bela jelenka
farda seliw tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ko an k'a dɔn k'a fɔ o ye ka wuli ka seli su dugutila fɛ. baara min ka di Ala ye ka tɛmɛ baara bɛɛ lajɛlen kan o ye a ye baara min farda i kan. nka fardaw kɔfɛ farda seli 5 in kɔfɛ ko seli min bɛ yen nɔ n'o ka di Allahu subhanahu wa ta'ala ye ka tɛmɛ seli bɛɛ lajɛlen kan k'o de ye ka wuli ka seli su dugutila fɛ. ka wuli ka seli su dugutila fɛ i kelen kɔfɛ ka waatinin kɛ sunɔgɔ la k'i ka sunɔgɔ bila ka wuli ka seli jita Allahu subhanahu wa ta'ala ye ka seli ka Ala kosuma waati la k'o de ka di Allahu subhanahu wa ta'ala ye farda seli tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen. a ko wa afdalu siyam a ko sun min fana ka fisa sunkalo sunnen kɔfɛ sun min ka fisa ka tɛmɛ sun bɛɛ lajɛlen kan shaharullahi al-muharram o ye Ala ka kalo ye kalo min n'o ye lahɔrɔma kalo ye kalo min n'a bɛ fɔ o ma ko al-muharram ni o ye jɔ minɛ ye n'o ye silamɛ kalo walima kira ka hijira o jate kɛra ni san min ye o kalo fɔlɔ o de ye muharram kalo ye. o tuma ko sun min ka di Ala ye sun bɛɛ lajɛlen sunkalo fana tɛmɛnen kɔfɛ sun min ka di Ala ye ka tɛmɛ sun bɛɛ lajɛlen kan nafila sun na o de ye muharram kalo o sun ye. an bɛ Ala deli ya rabbi Ala ka an bɛɛ sɔn o ma. o tuma an y'a ye k'a fɔ nin hadisa in kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ seli farda 5 tɛmɛnen kɔfɛ seli min ka di Ala ye ka tɛmɛ seli bɛɛ lajɛlen kan o de ye as-salatu fi jawfi layl ka wuli ka seli su kɔnɔna la surtout su dugutila fɛ. hadisa wɛrɛ b'an bolo Abdullahi ibn Salam b'a la kale an ye a ko awwalu ma qadima rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-madina injafala an-nasu ilayhi فكنت ممن جاءه فلما تأملت وجهه واستبنته عرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب. قال فكان أول ما سمعت من كلامه أن قال أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. عبد الله بن سلام ako waati min na ni kira sallallahu alaihi wasallam n'a bɔra Makan kana Madina hadamadenw teliyara ka taa kira koori sallallahu alaihi wasallam ko ale fana tun kɛra maa ye maa min n'u nana kira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam ko tuma min na ni kira nana n'ale y'i miiri ka kira sallallahu alaihi wasallam k'a ɲɛda in lajɛ ka ɲɛda in lajɛ kosɛbɛ k'a faranfasiya ko ale y'a dɔn k'a fɔ nin ye ɲɛda ye ɲɛda min ni nkalontigɛla ɲɛda tɛ. nin y'a sɔrɔ Abdullahi ibn Salam a ma don silamɛya la nin waati y'a sɔrɔ a ma don silamɛya la nka a filɛ ka seereya ko kira nalen Madina sallallahu alaihi wasallam ni maaw taara ka taa kira la koori ale fana nana ka na kira lajɛ sallallahu alaihi wasallam tuma min na ale nana ka ɲɛda in lajɛ kosɛbɛ ka ɲɛda in faranfasiya k'ale y'a dɔn k'a fɔ nin ye ɲɛda ye ɲɛda min ni nkalontigɛla ɲɛda tɛ. o tuma ko kumakan fɔlɔfɔlɔ minnu n'ale y'o mɛn kira la sallallahu alaihi wasallam k'o de ye kira y'i kanto a ko aw hadamadenw afshu salam a ye foli jɛnsɛn aw ni ɲɔgɔn cɛ a ye foli jɛnsɛn aw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ maa min dɔn i k'a tigilamɔgɔ fo i tɛ mɔgɔ min dɔn i k'a tigilamɔgɔ fo i tɛmɛtɔ n'i ye maa min sigilen i k'a tigilamɔgɔ i ka foli bila a la n'i donna du kɔnɔ i ka foli kɛ afshu salama a ye foli jɛnsɛn ka d'a kan o bɛ kɛ sababu ye ka aw kanu don ɲɔgɔn na wa at'imu ta'ama a ka ɲɔgɔn la dumuni se bɛ minnu ye olu ka fantanw la dumuni wasilul arham aw ka sinjiw tugu wasallu billayl aw ka seli su kɔnɔ wa nasu niyam waati min na hadamadenw bɛ sunɔgɔ la aw ka wuli ka seli Allahu subhanahu wa ta'ala ye n'o kɛra tadkhulul jannata bi salam aw bɛ don aljinɛ kɔnɔ ni kisi ye aw bɛ don aljinɛ kɔnɔ ni lafiya ye. o tuma nin fana hadisa in kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ kira sallallahu alaihi wasallam a ye ladilikan fɔlɔfɔlɔ minnu di kabini a donna Madina kɔnɔna la o ladilikan ninnu na sufɛ seli b'a la ka wuli ka seli Ala ye su dugutila fɛ a ka wasallu billayl a ye wuli ka seli su kɔnɔ wa nasu niyam waati min na ni hadamadenw bɛ sunɔgɔ la n'o kɛra tadkhulul jannata bi salam aw bɛ don aljinɛ kɔnɔ ni kisi. halisa hadisa wɛrɛ b'an bolo min bɛ kuma su dugutila a seli nafa min bɛ a la fasamantiya min bɛ a la ni kira na donna sallallahu alaihi wasallam
hadisa do bambulo Salmanul Farisi bo hadisa ina kali anye akoko kira ikanto sallallahu alaihi wasallam alaikum bi qiyamil layl mbawladi mbawshu kaka sufa selika fa innahu da'abu salihin qablakum akaro ka fo ma nyuma munun temena oluka lada otunye dugutla ma feseli ma nyuma munun kona awnye akaro ka fo o ma nyuma nunun tala otunye dugutla ma feseli ukal lada otunye dugutla ma feseli wa muqarribatun lakum ila rabbikum akaro ka fo abesu dugutla ma feseli minke abe awsurunya Allah subhanahu wa ta'ala la wa mukaffiratun lisayiat abege sabuye ka bara jugu fana ka o yafa wa munhatun anil ismi abege sabuye ka au balika bo fami bara jugu ye abe au balika bola wa mutarridatun da'a anil jasad abege sabuye ndika bana fana gen ka bo farkulula otma nanyen hadisa ina je kira sallallahu alaihi wasallam Salman al-Farisi balakal anye ka foko kira ikanto sallallahu alaihi wasallam mbe awma mbaw nyamariya ka ushuka ke dugutla ma feselika aka wuli aka ala kosuma dugutla fe ay nafa dama do fala ko ma nyuma munun temena oluka tabulu tundu abe aw surunya Allah subhanahu wa ta'ala abaw ka ke sababu ye aw bara jugu munun ke Allah subhanahu wa ta'ala be bara jugu yafa abe ke sababu ye ka aw gen ka bo jurmu barama wa be ke sababu ye fana ka bana gen ka bo aw farkulula mani bela jeli nafawiye munun be soro dugutla fe selila min be soro dugutla fe ka wuli ka ala kusuma dugutla fe ka wuli ki jo Allah subhanahu wa ta'ala ye ka tin turu Allah subhanahu wa ta'ala ye ka ala dili ka caya mani bela jeli anafai amala dili ya rabbi ala kambe sawama ala kambe sigida kurama ma fa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.